an balima cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔba aw bisimila tuguni an ka plateau belebeleba in kan ni o ye Atenajɔ music i n'a fɔ a b'a kalama cogo min nin ko in tɛ dunan ye aw ma aw minnu bɛ anw suit sanga ani wagati kuma ni kuma an bɛ rappeur belebele dɔ wele an ka plateau belebeleba in sanfɛ yan maa min de bɛ yen sa ni o bɛ ɲininkali la o ye aw balimakɛ ani aw denkɛ ani aw dɔgɔkɛ ye n'o ye ne Sumayila Sanogo ye ni bɛɛ ko a ma ko Kulawuli Ɛrifa ni n baarakɛɲɔgɔn don tuguni ni o ye Sɛki Jalo ye Sɛki Jalo kan foyi tɛ yen hɛrɛ don lafiya ko ɲɛ bɛ n na n bɛ ka bonya cogo min na i ɲɛ b'a la n bɛ ka kɛ yawo ba nasugu ye nin bɛɛ ye lafiya ka baara ye kow bɛ yen dɛ i y'a ye donc bi an ni rappeur jumɛn bɛ ɲɔgɔn na an ni rappeur belebeleba bɛ ɲɔgɔn na bi i n'a fɔ a b'a kalama cogo min an tɛ manamana rappeur wele an ka plateau kan dɛ an bɛ maa o maa wele i b'a sɔrɔ o ka girin de i b'a sɔrɔ o ka farin de aw kuma bi an ni rappeur bɛ ɲɔgɔn na Sɛki Jalo bi ta ka di dɛ bi ta ma ɲi dɛ donc an ni rappeur min bɛ ɲɔgɔn na bi o tɛ rappeur wɛrɛ ye rappeur min don baarakɛla de don sabula maaw ma ale dɔn ni sɔnkolonbɔ ye bɛɛ bɛ ale dɔn ni dɔnkili dumanda de ye baara dɔrɔn o rappeur in sa o ye jɔn ye o tɛ maa wɛrɛ ye o ye Sidi Jamɔni ye Sidi Jamɔni ko de basi t'i la i ka kɛnɛ ko de i nana an ka wele jaabi a diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ sabula bɛɛ tɛna mɔgɔ ka wele jaabi Sɛki Jalo n'i ye mɔgɔ wele bamananw ɲuman na n'i ma fɛn d'a ma i na fɛn fɔ a ye Sidi Jamɔni kow bɛ yen dɛ kow bɛ yan Sidi Jamɔni i y'a ye bon k'i k'i tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ Sidi Jamɔni i tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ ani i jamu Sidi Jamɔni k'i k'o fɔ fɛn min bɛ k'e kɔnɔ de u dalama don k'u bɛ fɛ k'o dɔn. Avec beaucoup de plaisir. Moi, je m'appelle Basidi Salamanta. Basidi Salamanta. Salamanta. Sidi Jamɔni i bɛ bɔ quartier jumɛn na i sigiyɔrɔ bɛn bɛ yɔrɔ jumɛn ma. Ok, pas de souci. Bon ne bɛ bɔ Jalakɔrɔji. Jalakɔrɔji. Précisément u b'a fɔ ko Plagi. Plagi la. Voilà ni sugu dépassé i tɛ se Plagi ma. Pendant un temps mais Jalakɔrɔji au niveau là, au même secteur là, on appelle ça Samagebugu. Samagebugu. I n'a fɔ a y'a faamu cogo min Sidi Jamɔni k'a bɛ Jalakɔrɔji k'a sigiyɔrɔ bɛn bɛ Samagebugu ma n hakili la o ye faamuyali sɔrɔ o la Sidi Jamɔni i ka titres b'an bolo yan titres minnu na i ye baara kɛ kosɛbɛ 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 an ka bi ɲininkali bɛ na tɛnku o titres ninnu kun kan o titre dɔ ye Mama ye o y'an ba fasa ye Sidi Jamɔni sɔn in diyara dɛ ne yɛrɛ b'o lamɛn kuma bɛɛ o i ka sɔn wɛrɛ bɛ yan ko Sidi Jamɔni i ka titre in tɔgɔ ko Higuwe Higuwe titre wɛrɛ bɛ yen ko Laisse-moi i y'a faamu ale tɛ français mɛn ten kosɛbɛ Sɛki Jalo ka ko ko Laisse-moi titre dɔ bɛ yen ko Jarabi ne yɛrɛ jarabilen don kow bɛ yen i ka titre dɔ fana bɛ yen Sidi Jamɔni ko Je m'en fous Sidi k'i ye nin titre ninnu choisi ka da kun jumɛnw kan k'i ka i da don o la ka dɔɔni fɔ. Bon premièrement le premier Mama donc moi ni diɲɛ ko o ko kɛ i b'a daminɛ ni i ba fasa ye kosɛbɛ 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 diɲɛ kɔnɔ muso min kɛra sababu ye k'i lase diɲɛ na i man kan foyi bila o sanfɛ. C'est vrai. Donc n ye n ka sɔn bon avant Mama moi j'avais
a kun diyara n ye ka son dɔ bila avant mama drill avertissement son voilà c'est produit ici à produire ka na yɛrɛ fɛ yan bon avertissement ni mama n y'u bɛɛ labɛn don kelen mais n ye mama daminɛ ni ma fili avertissement ɲɛ parce que n y'a souhaité yɛrɛ de ka n'i bɛ don diɲɛ fɛn o fɛn la k'a souhaité k'a daminɛ ni n ba fasa ye comme dɔnkili don n y'a daminɛ ni n ba fasa ye mama in a sasi nana o kɔnɔna la bon a ka filanan Igwe gladiateur bon ne ye Igwe in un jour n sigilen kun don so kɔnɔ je me suis censé n bɛ ka instrument lamɛn bon n ye Igwe in sɔrɔ Wizi Wozo de la Wizi Wozo n y'a titiri Wizi Wozo n y'a titiri lajɛ bon voilà o ka cɛni kow bɛ yen dɛ voilà n ye titiri in bɔ Wizi Wozo la bon c'est moi Igwe voilà bon n ye titiri n donna dugukolo kan n y'a takiri Igwe in i n'a fɔ Nigéria mɔgɔw ka kan don c'est comme masakɛ n ye titiri in ta en même temps n ye baara kɛ n'a ye quoi ya n ye titiri in ta o la o kɛra Igwe nacogo ye le troisième laisse-moi vraiment dɔw de kun ka naganagakan fɔ cayara n ma ah bon voilà dɔw ka naganagakan fɔ cayara n ma comme c'était mes amis n tɛ kɔrɔ dɔn n tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ tɔgɔfɔli kara quoi ya Shekelo bɛ k'i ɲininka dɔnkilidalaw de kun la non bon dɔnkilidala bɛɛ tɛ dɔnkilidala ye n bɛ se k'a fɔ yɛrɛ dɔnkilidala t'u la mais c'était n terikɛ dɔw kun don quoi n ye laisse-moi in ta o la quoi u bɛ manamanakan fɔ n ma bon n'a ɲɔgɔnna ninnu donc n ye laisse-moi in ta o la voilà o kɛra o titiri na sababu ye le prochain c'est quoi Jarabi bon Jarabi Jarabi non ko bɛ dɛ tɛ si jama i b'a ɲɛfɔ dɛ wa bon question mana posé fɛnw sera i bɛ pɔni o a bɛɛ bɛ jaabi yan a tɛna jɔ plateau in kan yan non n b'a bɛɛ foyi fɔ tɛ fɔ yan k'a to a bɛɛ de bɛ fɔ bi bon Jarabi n bɛ se k'a fɔ ale nana don dɔ la bon respect ko kow la don dɔ la ni n Jarabi de tun bɛ baro la WhatsApp sanfɛ bon je me suis décidé n y'a fɔ a ye vraiment komi ko bɛ tan n bɛ fɛ ka dɔnkili da i la quoi donc elle a dit que ça a b'a plaire quoi donc parce que moment an ye Jarabi in ta quoi n y'a ta dɔrɔn pour faire plaisir à mon ya a mon ya donc a ka faamu bɛ yen yali la i ɲɛ b'a bɛɛ la dɛ o ka faamu bɛ cɛ Jarabi tɛ kulonkɛ ko ye cɛ kulonkɛ ko tɛ ko ye si ɲama n'a bɛ ka fa wuli animateur yɛrɛ la Jarabi ko in bɛ ka fa wuli la a b'o kun bɔ mais Shekelo filɛ nin ye ale t'o dɔn ale tɛ Jarabi dɔn i ma kɔgɔ fɔlɔ sa je m'en fous dun je m'en fous bon je m'en fous nana ko in kɔfɛ kuma wɛrɛw cayara quoi comme laisse-moi kɔfɛ kuma wɛrɛw cayara n b'a fɔ cɛ comme ça i bɛ taa i bɛ taa i teri dɔw fɛngɛ ya bon voilà n bɛ k'a yɛrɛ kɛ fɛn dɔ ye bon parce que moment n y'olu mɔgɔw dégager quoi parce que je m'en fous le mot je m'en fous même a kɔrɔ de y'an banbara n to yen quoi n mago t'a la n mago t'a la quoi voilà bon je m'en fous kɔrɔ y'o de quoi bon u ka kow cayara donc fɛnɛ ko n mago t'a la quoi a nana ten d'accord n hakili la aw ye faamuyali sɔrɔ olu la titiri ninnu kelen kelenna choisira ka da kun min kan ko mɛn dan ye mɛn tigila ye a b'a mɛn sɔnw na mais a y'a ta Sidi Jamu yɛrɛ da sisan n hakili la a tɛ tɛmɛ o kan faamuyali sɔrɔ l'o la j'espère Sidi Jamu kow bɛ yen dɛ nka ɲɔni ka se i ma parce que fansi question de bɛ yan fanu ka question minnu sera anw ma an b'olu tɛnkun Sidi Jamu na o wajibi ɲɔni ne ka se i ma sa bi passe Cheikh Diallo ma question damadɔw bɛ yen ale k'olu poser la ɲɔni an ka kari ɲɔgɔn na Sidi Jamu ça va a bɛɛ ka ɲi i bɛ bɛɛ la ko Sidi ɲinan san kɔnɔ Sidi yɛrɛ kɛlen don ka mun labɛn a ka fanu ye bon ɲinan san kɔnɔna la a tɛmɛ bilen ne kan ka EP yɛrɛ bila
kan ka EP bila bon n bɛ ka sɔn n bɛ baara la quoi n bɛ baara la n kan ka EP bila bon on est en octobre non le 1er octobre aujourd'hui c'est ça bon ni Ala ma basi kɛ le 8 novembre n kan ka EP bila ni Ala ma basi bɔra ko kow bɛ yen voilà ne b'o bila fanu ye u b'u kulonkɛ o la quoi ko Sidi Jamon tɔgɔ yɛrɛ sɔrɔla cogo di Sidi Jamon bon Sidi Jamon comme n ye n tɔgɔ fɔ bɛɛ b'a dɔn Sidi b'a la mon vrai nom c'est Basidi mais mɔgɔw bɛ n wele dans le quartier Sidi voilà mais n ye rappeur dɔ bɛ yen c'est un rappeur tanzanien il s'appelle Jamon b'a dɔn a b'a dɔn Jamon il y a son titre Tetema et Babala ainsi de suite a sɔn ka ca quoi Tanzanien kamalenin tɛ yan Jamon ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ voilà Jamon bon vraiment n y'ale kanu donc ni ma ko diya bilen quoi n ye n tɔgɔ ta ni k'ale tɔgɔ d'a kan parce que kanu mana fɛn faga grand frère ma o ma jufa voilà c'est ça quoi n ye Sidi Jamon sɔrɔ o de la quoi c'est par l'amour quoi d'accord ko Sidi Jamon yɛrɛ est ce que baara wɛrɛ b'a la ni dɔnkili tɛ bon ouais bon baara wɛrɛ bɛ na ni dɔnkili tɛ dɔnkili dɔrɔn tɛ dɔnkili dɔrɔn tɛ se ka kɛ mɔgɔ baara wɛrɛ bɛ na n bɛ taa sukura la n bɛ bulon kɛ n brasseur kɛrɛfɛ yen voilà cɛsiri for life o tuma kamalen n y'a d'i ma ale ma kɛ Cheikh Diallo ye barisa o tun bɛ arabu kɛ waati min o tun banna baara bɛɛ ma ko arabu mais a tɛ sɔn baara ma o de la n y'a wele k'a gɛrɛ n na plateau in na ne bolo n'i kɛra sari i tɛ baara wɛrɛ kɛ n tɛ taa yala yala mɔgɔw kɔrɔ cɛ i bɛ baara kɛ non non baara ko ni ŋo bɛ kuma ye sariya tɛ baara la quoi voilà ale sariya ka baara kɛ mɔgɔ ye tu vois voilà un homme quand tu es venu dans le monde tu es venu pour travailler baara don ouais bon musique baara ye mais musique bi wagati ko fɔ a bɛ se ka kɛ fɛnɛ a bɛ éternité ko fɔ quoi a bɛ se ka kɛ i b'a la éternellement bon a bɛ se ka kɛ fɛnɛ dorénavant i bɛ se k'a bila quoi musique bɛ o bɛɛ ko fɔ mais a kana bila ka sɔrɔ fɛnɛ i ti ko la quoi i ti ja i kana musique bila ka sɔrɔ i tɛ ko la donc ala bari aw tulo b'a la ko aw ye dɔnkilidalaw ye sɔn kelen sɔn fila i n'a fɔ Cheikh Diallo k'aw ban baara ma cɛ a tɛ bɛn dɛ a tɛ ɲɛ dɛ arapɛri tuma bɛɛ mugan di yan tan di yan ka sigarɛti san an t'a di dɛ ko bɛ yen dɛ non ayi non il faut que n ka kangari b'u ye parce que an bɛ yan ka ci de d'u ma a bɛ faamu Sidi Jamon cɛ ni cɛ man ɲi cɛ a bɛ ka plateau fan bɛɛ ɲagami cɛ arapɛri ni bazɛn ko bɛ yen dɛ voilà donc Sidi Jamon fɛnw ka question de bɛ yan cɛ kamalen bɛ kuma i bɛ kuma sɔn ninnu kɔnɔ trop mais n b'a dɔn a fana bɛ cogo min na an ka ɲininkali ninnu a pɛrɛnnen don i y'a faamuya b'a la k'o jaabi bɛɛ b'an taabolo dɔn yan kow bɛ yen dɛ Sidi Jamon i ka sɔn in kɔnɔ ni o ye Higu ye sɔn ye i ko nakan tɛ fili ko n bɛna n sen fili k'e Sidi Jamon kan tɛ maa wɛrɛw ma ayi k'i ni mɔgɔ k'i kan tɛ maa gansan ma dɛ ko e nakan tɛ fili ko e bɛ n'i sen fili Samagebugu arapɛriw la k'i kan bɛ Samagebugu arapɛriw de ma cɔyi k'e kan tɛ maa wɛrɛ ma awɔ k'e kan bɛ Samagebugu arapɛri bɛɛ de ma awɔ fɛnw ka question ninnu a bɛ yan dɛ k'e kan bɛ Samagebugu arapɛri bɛɛ ma k'i ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la yɛrɛ bon ne bɛ se k'a fɔ ne ko bon i tɛna mɔgɔw kun kɔrɔ bilen bon vraiment ne n'a rappel tɛ il s'agit d'un tel kɔrɔ dɔ kun don quoi voilà il s'agit de ça rappeur ta b'a kɔnɔ mais n tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ quoi mɔgɔ tɔgɔ fɔ ye kara ye koyi i ma rappeur ta b'a kɔnɔ mais o patini komi i y'o de ta vraiment ni rappeur kun tɛ yen rappeur ta fɔra ma fɔ donc là an bɛ ɲɔgɔn touché i ma donc au niveau là quand même il s'agissait de mon ami quoi n teri dɔ don sisan Sidi Jamon plateau in taabolo yan bɛɛ b'a dɔn mais ni rappeur min y'a kɛ e Sidi Jamon na dun
cɛ kɔrɔkɛ cɛ jamana bɛ cogo min na kana an ka kila de o dɛ ni min kɔni n tɛ se mɔgɔ ma comme ba ma sa di ma de succès n tɛ se mɔgɔ ma mais mɔgɔ fana kana se ma quoi dɔnkili kɔnɔ kumaw de don gɛlɛyaba t'a la ni min ye min ta a la yɛrɛ sinon ni mɔgɔ tun tɛ o niveau in na n ye min fɔ dɔrɔn ni rappeur tun tɛ quoi ni mɔgɔ tun don mais ni rappeur tun tɛ quoi min ye lanjoli la vraiment kɔrɔkɛ cɛ bagama fana ma ɲi dɛ ani sira kelen bɛ yen o tɛ ko Sirijama ni Samagebugu rappeurs ko tɛ k'a ni aw tɛ ko nka ko ni maa min y'a k'a la ko kow bɛ yen dɛ k'a bɛ baaradaw ka ɲinɛ k'a tɛ nɔgɔya dɛ ko n'aw sigilen don k'aw ka wuli ko ni min wulilen don yɛrɛ k'i k'i cɛsiri mais a ka tɛ sa cɛ ko kɛlɛ de ka di anw fɛnɛ ye o k'a t'a kan voilà arabu yɛrɛ y'o de bien Sirijama e ni anw ma dilan ɲɔgɔn na koyi fɛn ka question bɛ yan de a caman a to ne de bɛ yan voilà i ka lasuma in sɔn kɔnɔ Sirijama i kumana dɛ i kumana yɛrɛ i ko saraka ka n'i bila k'i ɲɛsin ne ma Sirijama k'i ni maa jumɛnw de ko dɔ nin na walima ko saraka de ye dɔ minɛ wa n'u taara ɲɛsin e k'i ka dɔ fɔ mɔgɔw ye bon saraka ka n'i bila k'i ɲɛsin ma mun kɔrɔ ka bin i ma bon n'i ye mun ta k'a lajɛ fɛnɛ c'est que mɔgɔ caman b'a fɔ k'i ni dɔ don quoi voilà mɔgɔ caman b'a fɔ k'i ni dɔ don c'est juste n passe tɔ dɔnkili kɔnɔ n ye mun fɔ parce que i yɛrɛ kɔni b'a dɔn diɲɛ kɔnɔ n'i bɛ yen mɔgɔ jugu ka ca voilà donc c'est juste un avertissement quoi ne k'a dɔrɔn averti dɔrɔn c'est à dire mɔgɔ de kana yɛlɛ Sirijama kan n y'a f'i ye cogo min kɔrɔkɛ o de don pas touché don dɛ aw tulo b'a la saraka ka n'i bila k'i ɲɛsin ne ma dɛ ayiwa cɛ b'a kɛ i b'a ko ale ɲɛdɔnna mɔgɔ ye de saraka ka n'i bila k'i ɲɛsin ne ma mais ala cɛ nin bɛ se ne na aw yɛrɛ ɲɛ bɛ ko min fasalenw bɛ min tɛ dɛ ni ala cɛ kow bɛ yen o sɔn kelen kɔnɔ laissez-moi in kɔnɔ Sirijama e bɛ kuma anw fana bɛ ɲininka e b'a fɔ kow bɛ yen k'i ko tu aimes animal plus que humain ko kun jumɛn y'i bila ka nin kuma in fɔ bon kɔrɔkɛ e kɔni bɛ diɲɛlatigɛ domaine kɔnɔna la ne ko n ye bagan kanu ka tɛmɛ mɔgɔw kan an bɛ bi cɛ min na bi kɔrɔkɛ parce que ne ka fɛn si yɛrɛ bɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔ mɔgɔninfin de bɛ yɛlɛ i fɛ alors que min bɛ kɔnɔna la o ni yɛlɛ tɛ kelen ye donc o bɛ hali baganw n bɛ se k'a fɔ hali baganw n bɛ se k'a fɔ hali baganw bɛ ɲini ka ɲɔgɔn kanu ka tɛmɛ an bi adamadenw kan i bɛ dɔ yɛlɛ la i fɛ bi sini i b'o ye k'i mamutu tiɲɛ o mɔgɔ kelen donc o bɛ ko min na suguya kelen yɛrɛ tɛ adamaden na ni ɲɔgɔn cɛ an yɛrɛ ye adamaden an t'a tɔɔrɔ b'a f'i ye cogo min na quoi an t'a yɛrɛ dɔn effectivement quoi an t'a yɛrɛ dɔn quoi i b'a ye kuma in ni y'a faamu hakili tigiya la a bɛ n'a fɔ bamananw ka kuma don Sɛki Jalo ko kami ɲɛgɛn bɛ a kɔ kan ko nka ko adamaden ɲɛgɛn k'o bɛ a kɔnɔ kɔrɔkɛ b'a dɔn kojugu i y'a ye kow bɛ yen cɛ bi m'an fana bila kow la koyi adamaden ti dɔn cɛ ko mɔgɔw fana ka sabali diɲɛ kɔnɔ mɔgɔw ka viw tɛ ɲɔgɔn ye sira la bɛɛ k'i kungo jɔrɔ cɛ Sirijama i n'a fɔ i tun y'i da don a parti la ka tɛmɛ sa nka an bɛ ɲininkali tɛnku i la tuguni e ka jarabi sɔn yen Sirijama k'e jarabilen don dɔ de la o kɔrɔkɛ bɛɛ jarabilen don ni ne ko kuma ne ye gɛnsa yɛrɛ gɛnsa tɛ jarabi gɛnsa bɛ jarabi jarabi sugu ka ca mɔgɔ bɛ se ka jarabi fɛn dɔ yɛrɛ la min tɛ mɔgɔ yɛrɛ ye quoi bun hadamaden bɛ jarabi fɛn na min tɛ mɔgɔ ye jarabi qualité ka ca bon vraiment n y'a da n jarabi kɔrɔkɛ n jarabilen don n jarabilen don kojugu aw pɛrɛnnen tɛ sa aw sigi ka fɛn émission layɛ ka ko mɔgɔ tɔgɔ tɛna fɔ dɛ a tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ dɛ aw pɛrɛnnen don sa
si jamana k'a fɔ ko wa ko ne bɛ Fatimu de fɛ ou bien Mimi de fɛ ɔ bisu ni Fana fana ka taa dimi dimi u yɛrɛ dusu voilà mɔgɔ tɔgɔ ma fɔ dɛ k'a jarabilen don ɔ ni min y'a k'a yɛrɛ e de don i cɛ. O ma sira a ka ca. Non kɔrɔ bon entre parenthèses. Ok. Entre parenthèses. Ah mais a tɛna jɔ a bɛ fɔ de dɛ. A ko entre parenthèses dɛ. Ah ayiwa. Kɔrɔ y'a bɛɛ tɛ se ka fɔ. D'accord an b'o yɔrɔ ɲini an ka voilà. Fans question banna. Question wɛrɛw bɛ yen Cheikh Diallo n ye Siri Jamɔni to i bolo e k'o tɛnku a la. Bon Siri Jamɔni ko est ce que Siri bɛna dɔnkili Siri bɛna laban. Bon ouais m'a laban. I b'a laban. Ko daminɛ man jugu ko laban mali yɛrɛ man ɲi. M'a laban inshallah n'Ala ma baasi kɛ m'a laban. Ko ni Ala ma baasi kɛ k'a b'a laban. Question dɔ bɛ ne yɛrɛ bolo o ye ne yɛrɛ ka question de ye quoi. K'i ɲininka o la quoi. Mala ani Wizi Wozo e yɛrɛ bolo sa ninnu fila la jɔn bɛ se dɔnkili da la. Mala ani Wizi Wozo o kɔrɔ y'o bɛɛ y'u jeniyɔrɔ fili. Mais dɔ bɛ se ni dɔ ye. Bon ne tɛ se k'o justifier tout. Est ce que ne bɛ se k'o justifier. Parce que ne b'a bɛɛ ka son lamɛn a bɛɛ ka son bɛ ne dɔn quoi. Mala Wizi Wozo ne b'a bɛɛ lamɛn quoi. Est ce que ok. Mala ani Wizi Wozo a ma maa bɔ maa la dɛ a ko a bɛ bɛɛ lamɛn ko bɛɛ ka d'a ye halisa k'aw ka dɔ fara baara kan k'o bɛ yen dɛ voilà. Siri Jamɔni fans question bannen ne yɛrɛ ka question dɔ bɛ yen ne yɛrɛ bɛ na min tɛnku e la i ka Je m'en fous son ne y'a lamɛn son diyara ne ye kosɛbɛ dɛ ne ye son in lamɛn Je m'en fous in kɔni i ko u da de ka bon i n'a fɔ ko Jabateba awɔ ko tuma na ko Jabateba da de ka bon wa walima a da bɛ cogo di a da fan bɛ cogo min k'i ka dɔ f'an ye. Kɔrɔkɛ yɛrɛ kɔni m'o dɔn sa. Jabati ta komi kɔrɔkɛ don kɔrɔkɛ n'a digirila kɔrɔkɛ bɛ hakɛ to komi pasitɔ dɔrɔn don a ka nin tɔɔrɔ i ma bon komi selon ni bamananw b'a fɔ quoi ko ala kuma sɔrɔ an don ko bɛ dɛ bon nin de ye an ka plateau ye a tɛna jɔ misigi c'est à dire i bɛ kuma de i tɛ kuma tɔ to yan ni aw mago bɛ nin n'a ɲɔgɔnna bɛziw la a ye taa abonné an ka chaîne na n'o ye a tɛna jɔ misigi ye an bɛ diɲɛ bɔlɔlɔ sira bɛɛ kan bi a ye taa a ka like a ka aimé a ka abonné cɛ an bɛ ɲɔgɔn bolo kow bɛ yen dɛ ni mago bɛ information na a tɛna jɔ misigi yɛrɛ la nɛgɛjuru sira bɛ yen ni o ye 93 78 95 33 93 73 95 ani 33 kow bɛ yen dɛ mais Siri Jamɔni i ka son yalama u bɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ siraw kan wa réseau sira ninnu kan wa YouTube ninnu u bɛ sɔrɔ olu kan wa. Ouais bon a bɛ réseau kan ne ka son bɛɛ bɛ réseau kan moi j'ai ma chaîne YouTube ma chaîne YouTube bɛ yen bon parce que Vidmati ni YouTube bɛɛ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Si voilà donc n'i yɛlɛla n'i y'a tapé Siri Jamɔni i mana ka son titre bɛɛ i b'a sɔrɔ ne réseau bɛɛ la. D'accord mais i ka EP in i kun y'i da tu EP ko min na k'i bɛna EP min bila ni i ko k'a tɛna misɛnya o EP in yalama i bɛna son hakɛ joli don EP in bɛna bɛn son joli ma et puis i bɛ segin k'a fɔ i bɛna bila wagati jumɛn ani i b'i ka nɛgɛjuru sira fana bila pour que maaw bɛ se ka voilà i lasɔrɔ cogo min. Ok ɲɛsin fanu ma i k'a f'u ɲɛna. j'ai compris bon ne ka EP bon n bɛ se k'a fɔ son naani de don. Son naani de don n bɛ se k'a fɔ tɛrɛ son naani yɛrɛ don. Bon le premier son c'est Papa Fassa. Deuxième son c'est Pati Kolomba. Troisième son c'est Assimi Goïta. Ah comment? Quatrième son bon c'est Je m'en fous. Je m'en fous. Voilà. D'accord nɛgɛjuru sira
ni maa min bɛ fɛ ka Sirijamɔni lasɔrɔ i bɛ se ka nɛgɛjuru sira di i ka fanu ma. Ok, y a pas de souci. Bon, ne ka numéro c'est le 79 09 56 21. 79 09 56 21. Bi wolonwula ni kɔnɔntɔn. Bi wolonwula ani kɔnɔntɔn. Kɔnɔntɔn. 56. 56. 21. 21. N hakili la a ye faamuyali sɔrɔ o la nka baara sira kan dɛ ka taa message ci an ma an b'i fɛ o lɔbu fɛn kɛ yɔrɔ tɛ dɛ baara sira kan kow bɛ yen wala Sirijamɔni i ka sɔn min bɛ yen ni o ye mama ye ni sɔn in diyara bɛɛ lajɛlen ye fɛn fɛn bɛ yen k'i ba ka di ye ni sɔn in diyara anw ye an bɛ jɛ an lajɛbagaw aw ani anw ka jɛ ka nin sɔn cɛ boyi sa boyi i ye bɛɛ tɔɔrɔ an lajɛbagaw aw ni anw an ka jɛ ka Sirijamɔni ka nin sɔn ɲumanba in lajɛ ɲɔgɔn fɛ ni o ye mama ye. N hakili la aw bɛɛ lajɛlen ye nisɔndiya sɔrɔ ni Sirijamɔni ka nin sɔn ye ni o ye mama ye. Maa si tɛ nin sɔn in lamɛn k'a tɛ diya i ye sabula bɛɛ ba ka di i ye fo ka ji jigin ne ɲɛ kan o bɛ yen dɛ Sirijamɔni an ka émission bɛ k'a sɛnsɛn ni ka se a kuncɛma yɔrɔ ma bamananw ɲuman ko kurun b'a la ka se cɛncɛn ma i y'a ye donc o tɛ taa Sirijamɔni f'i k'i kan ɲumannin dɔ fili a ka di anw ye i ka freestyle dɔ fili i ka fanu ye ani anw yɛrɛ ye n'o ye Atinajɔ Musique mɔgɔw ye. Bon, mama. Mama ka sɛgɛn ni ɲani ne filɛ mama ka degun ni ɲani ne tɔnɔ filɛ ne bonya ni woloba ɲɛna den tɛ siran mama ka sɛgɛn ni ɲani ne tɔnɔ filɛ ne bonya an bɛ to ni nin na i n'a fɔ ko sansi denkɛnin ka ko bɛɛ bɛ a ka mama bolo ale de kama i bɛ bila ne ko ɲɛ wa n'ale de banna ne bɛ cɛ e n'an kɔ ni bɛ k'i nɛgɛ n kana hɛrɛ sɔrɔ fo ka diɲɛ ban i tɛ mama sara sɔrɔ ale di kɔnɔ ta nege kalo 9 n'a kun ka d'a ye nege dan poison ne bɛ kabakoya mɔgɔ la dunuya minnu bɛ bila u bangebaaw la n'i y'a mɛn nege bɛ birobaw la n ko muso dɔ di kɔnɔ ta kalo janw na k'i wolo degun na k'i lamɔ maɲɔngo la a bɛ sa a tɛ sa mɔgɔ si tɛ o dɔn na fo ka ne balikuya e nana mun de ko la ka musonin dɔ ta o fisaya i fa ma mama tɔnɔ tɛ mama sara tɛ hali n'i ye fama ye ale di sécuriser pour que applaudissons tiens vraiment cool cɛ ne yɛrɛ boli fo ka mama ko bɛ yen dɛ vraiment fanu sɔn in diyara n b'a dɔn a diyara aw yɛrɛ ye o a diyara Sekijalo yɛrɛ ye i ma a yɛrɛ fo k'a suma donc an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ye ko nin yɔrɔ bɛ dan sigi an ka bi émission na foli bɛ aw ye fo aw sigiyɔrɔw la minnu bɛ Ala k'an lajɛ ani minnu bɛ k'an suit bɔlɔlɔsiraw kan an b'aw bɛɛ lajɛlen fo nin n'a ɲɔgɔnna ko duman caman bɛ yen an bɛna minnu kɛ nin plateau in kan Sirijamɔni n'a ɲɔgɔnna caman kan ka tɛmɛ yan mais Siri mot laban jumɛn bɛ i bɛ se ka min fɔ i dɔgɔninw ye minnu bɛ arabu la sisan. Bon mun bɛ yen ne bɛ se ka min fɔ an ka baara kɛ an ka ɲɔgɔn to yen bɛɛ ka baara kɛ dɔrɔn an ka ɲɔgɔn to yen parce que bamananw ka kuma don ko kɔnɔkulu jɛlen k'a bɛ bin fo n'a bɛɛ baara kɛ jamana in bɛ taa ɲɛ e bɛ se dɔnkilida la ne bɛ se an ka ɲɔgɔn to an ka da an bɛɛ ka duman di fanu ma dɔrɔn quoi a banna ko fanu ni duman kana fama o tuma na an b'aw bɛɛ lajɛlen fo Ala ka anw bɛɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma. Bamako cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔba
dakura yɛlɛla aw ye tuguni maa minnu de bɛ yen k'u mago bɛ kuranminɛnw na ampulu ka taa se o n'a ɲɔgɔnna caman ma sojɔminɛnw ventilo a bɛɛ lajɛlen buruyɛtiw boli beriberi i k'i magɛrɛ Basiriki électronique la sɔrɔyɔrɔ kelen pe jalakɔrɔji komiyɛtu la château carré la nɛgɛjuru sira 66 05 86 07 Basiriki électronique an n'an somɔgɔw an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen